yɛrɛ de ka ko man di quoi ayi non cɛ n ka cɛ t'o la mɔgɔ bɛ n'i ka da la hali bi n ka cɛ te ma sigi sinon n ka cɛ ni nin ye cuma ka tɛnɛ ni dɔ bɛ jigin dɔrɔn dɔ bɛ jigin wallahi taga bo sa ni denmisɛnnin bila ka taa te san denmisɛnnin bila ka te sa cogo di an n'olu filɛ ara bɛ pressé mɔgɔ da la ti tu vas dans la mesure go on dans la Facebook ça fait ça va voilà cɛ Facebook wa ko ninnu ne ka fi ni photo la non nin ye jinɛ ye oh ni a ye do fɔlɔ na n taara ko mɔgɔ dɔ yɛrɛ i na deli la ka ɲɔgɔn ye non n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye mais n ka cɛ tɔgɔ di non i jɔ sa n bɛna wele sa e go bɛ ɲɔgɔn fɛ i ma deli ka ɲɔgɔn ye wa i bɔra nin ɲɔgɔnna la allo bébé Facebook ko ninnu to yen ça va voilà tu vas quand ouais ah kuna ko ne oui c'est vrai te i b'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye de quoi hali na sini a biya e sisan ok problème t'a la awɔ n bɛna sisan awɔ ok Tigate, j'espère que tu me caman bɛ sɔrɔ nin na dɛ. An ka taa ne ka moto bɛ yan. et puis i b'a dɔn fɛn ya fabaden de don Waritigi den. Cɛ an bɛ na sa na bona fumana ndika chete ka soro sisa Ma fai barage. Nani lo? Oh ngaca ala ke ni ya soro. Okay. Mira. Cuma ceni lara tu yang ngadala ni. ala man sɔrɔ Eh, cak gule sa ngata ka boya. ne do Ha? ne Joy. Joy. Mana cɛ e nana ne nɔfɛ a? awo ayi ale de don ne tun bɛ baro kɛ ne tɛ ayi wala ne ayi ne yan sa moto ta i bɛ